رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما لما في الكلام ملكنا أنا أكوكا أكافو لن من رب لجلن يا ربي أني منك ألاكو منا أمبدا منك أني ففنا كألا دليل ألاكو منا أني

ambi alfatiha kala jogu nani ami salamu bla ko fla de ke jogu fla ami salamu bla jogu fla wara ami salamu bla don joko kelo joko kelen ambi alfatiha kala ka fori wa ayatul kursi ami suraka atul kursi kala ka to Allah lo ode Allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum kata afori ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye ambi o kala ka to alfatiha la shin kile wa ina andanahu marratan ami suraka ina andanahu kala shin kile fana ka to ola o ta banin de an bɛn'a fɔ kulu ɣu walahi ahadun ka o surɔ in kalan ka taa foli fana k'o to go ala siɛnsaba alifa tɛ kalannen kɔfɛ ayi a tolukɔrɔsi an b'ale kalan siɛn kelen ka ina ka an zayira n'ahu kalan siɛn kelen ka kulu ɣu alahu kalan siɛn saba jago tan in ɛɛ jago naani in a kelen kelenna bɛɛ lajɛlenna an b'ala deli ala k'a kɛli nɔgɔya an ye o tuma na ni an tilala an bɛna wiridu jumɛn de kɛ salamu bilale kɔfɛ o de yallateefu yallateefu y ya nokaya masa nokaya masa nokaya masa Kala deli ala ka nokaya leke nen okel na bele jeli ni banyi bany abuya ana barka koso otmana moko mina na la ye isra ni nafla flaseli ni seli na baraji jume batigi, ni roj batigi ambal make angana to kofe anga jila anga na nafla, anga seli fasa baminu ni ulubala Odoy jumenyi jume ni makami hi munadin minas sama'i Kwa ti wuli aplasila fo weledaba dɔ ka weleda ka bɔ sankalo la allah subhaana wa taala a b'a ka jɔn in wele k'a to a sigiyɔrɔ yɛrɛ la a b'a fɔ cogodi ko ya abdi adama faratu laka tambaka ko ne y'i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yaafa i ye n y'a yaafa cogodi maa taa kadama ko maa taa akhara min tɛmɛnna ani min bɛ na ko n y'i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yaafa an b'o sɔrɔ ni mun ye ni bisimila naafila songolo ba in.

رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي